Normalement, bi asiki kunye munye. Minye irisi jamana a min kɛra o don i y'a faamuya wala ko Prigozhin n'o ye Wagner ɲɛmɔgɔ ye a ko o murutira k'a bɛ taa coup d'état kɛ Poutine na o kuma cayara mɔgɔw ye fan bɛɛ kɛ so ni magɔrɔni ye mɔgɔ min yɛrɛ ye ne wele a ka ca ni mɔgɔ 40 ye Balayira n'i ma bɔ ka kuma an jigi tigɛra an jigi warala an t'a dɔn an bɛ sanfɛ walima an bɛ duguma an tɛ dɔw yɛrɛ crise tun bɛ ɲini ka dɔw piquer quoi n y'a fɔ o bɛɛ ye ko bɛɛ k'i hakili sigi komi ŋɔmiyirana mɔden i y'a faamuya bala Prigozhin Poutine muso don Poutine ka tobilikɛla don wa Poutine ka baarakɛden don quoi o tɛ se ka pa kɛ irisi jamana la jouer dɔrɔn de quoi i y'a faamuya bala théâtre bɔ tun don ani comédien ka jugu i y'a faamuya bala jugu minnu bɛ fɛ bi Poutine ka sa i y'a faamuya bala k'olu bila taa ni ka segin na quoi an b'an da don o la k'o walawala n'an bɔra yen an bɛ na an balimamuso Kadiatou Fofana a ye sɛbɛnni dɔ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ko Wagner filɛ ka muruti min kɛ Poutine kama ko ne murutira Mali fana la dun k'a bɛ kɛ cogo di a y'o bila a ka page sanfɛ ko bɛɛ ka commentaire kɛ commentaire-kɛlaw y'a ba nɛni a ka bon hakili ma i y'a faamuya wala mɔgɔ tɛrɛ jugu ala jugu i fa bɛ yen i ba bɛ yen i ka du bɛ yen i denw bɛ yen nka nin ya foyi tɛ e la bi ko Mali ka jɛni n'a bɛ jɛni a tɛ jɛni kɔ dɛ an bɛ dugawu de kɛ nin jugu sago ninnu ye ala ka hinɛ o la k'u dayɔrɔ sumaya u y'an kɔ kiti min na ala ka nɔgɔya n'an bɔra yen Alahaji Magantagbali u b'a fɔ min ma ko Kawarali o fana ta tiɲɛna bɛ a ka bon hakili ma o de sigilen bɛ ko kɔngɔ bɛ Mali la ko sɔrɔsiw ye Mali janfa o ye Mali ci an bɛna ale fana kumakan k'a ye k'a can bɛrɛ i y'a faamuya b'a la k'a kun n'a kala k'a tigɛ parce que fasoden jugu n'u y'u kun bɔ dɔrɔn an de b'u kunbɛn k'u frapper k'u choquer k'u éduquer o bɛ segin ka don u ka wo kɔnɔ an bɛ yan o dɔrɔn de kama an tɛ journaliste ye an ma taa école la an ma kalan an tɛ se kuma la foyi faso kanu o de y'an bila video kɛ la anw bɛ yan de ka fasoden jugu kunbɛn anw bɛ komi faso défenseurs de quoi fasoden jugu min mana bɔ i y'a faamuya k'i bɛ faso lagosi i ka intérêt kama i b'an jɔlen sɔrɔ yan an b'an sen fili kɔnɔ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile i bɛ faso bonya walima an b'i ku tigɛ taa ɲini o bɛ dabila i y'a faamu Alhaji bɔra kunu dumasidenw ka n'i sigi an da la n bɛ ko d'a kan bi garankɛ ma min da bagolo kan n bɛ ku tigɛli d'a kan bi i y'a faamuya wala garankɛ ma min da bagolo kan yala an ka taa ɲɛfɛ min ye jigitugu masa présidentw ka président silamɛw ka silamɛw mɔgɔbaw ka mɔgɔba fasoden ɲumanw ka fasoden ɲuman faso jɔbaga muso ɲuman den Asimi Goïta n ka cɛ a ye fɛn kɛ filiyatɔw ye a ka bon hakili ma n ye nin de fɔ dɛ n'i y'a kɛ ala ye ala b'a k'i ye n'i y'a kɛ mɔgɔw ye mɔgɔw b'a k'i ye n'i ye mɔgɔw dɛmɛ o b'i dɛmɛ yanni ka t'i ka wari di dɔma ma ka t'i ka wari di sɔma ma ka t'i ka wari di karamɔgɔ ma ka t'i ka wari di kolonifila ma i y'a faamuya bala ala ko ni ala ye mɔgɔ kɛ fɛn ma yɛlɛma i bɛ sɔn ko bɛɛ ka n'i t'i ka wari di dɔma ma ka n'i t'i ka wari di kolonifila ma ninnu si tɛ se pa paga la i y'a faamuya bala ni ala ye se k'i ye walima ni kɔnɔnafili b'i kan i y'a faamuya bala i ɲɛsi fantanw ma wari fitinin min b'i kun a kɛ ala kama i ka taa malo bɔrɔ 1 san ka taa di fantan dɔ ma i ka sigida la fantan min t'a dɔn sini a bɛ dumuni kɛ cogo min na fantan min t'a dɔn sini a bɛ ala bilahi mana taa malo bɔrɔ 1 san ka taa di o ma su fɛ k'i ŋaniya yira ala la wala i tɛ tile 2 kɛ ni ala m'i jaabi i tɛ tile 2 kɛ ni ala m'i jaabi Asimi b'o sira de kan fantan fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ a bɛ ka k'a bɛɛ ye yatimɛ fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ a bɛ ka k'a bɛɛ ye filiyatɔ fɛn fɛn bɛ a bɛ ka k'a bɛɛ ye i ma ye cɛ in jugu bɛ ka malo su ni tile mɔgɔ fɛn fɛn mana juguya i bɛ malo mɔgɔ fɛn fɛn mana bila compte la ala b'i ta tiɲɛ a y'a kɛ faso ye k'a kɛ fantanw ye ka faso wari k'a k'a kɛ cogo la Asimi fantan min jigi tugu sali min bɛ ka na saliba min bɛ ka na fantan minnu jigi tugula saga 200 ni kɔ malo ala kelen de b'a da dɔn ɲɔ ala kelen de b'a da dɔn enveloppe ka warimugu bila kɔnɔ k'a di filiyatɔw ma ala kelen de b'a da dɔn jɔn bɛ se nin cɛ in na mɔgɔ min y'a kɛ ala ye k'a kɛ fantanw ye k'a kɛ faso ye e b'o kɛlɛ ka taa min la question est la kɛlɛ cogo t'a la kɛlɛ cogo t'a la an bɛ a video k'a la an bɛ sɔrɔ ka don an sigikun kɔnɔ a lamɛn dɛ
de Tabaski, et voilà le président de la transition qui fait des heureuses à travers ses œuvres sociales. Le colonel Assimi Goïta vient d'offrir à 200 veuves du camp de Kati des moutons et des kits alimentaires. La cérémonie de remise s'est déroulée à la place d'armes de Kati. On fait le point avec Ali Djoumatina et Taeb Adjawakouya. En cette veille des fêtes de Tabaski, les œuvres sociales du président de la transition sont également centrées sur des actions de bienfaisance. Au total, 200 femmes veuves de Kati bénéficient chacune d'un mouton, d'un sac de riz de 50 kg et d'un bouton d'huile de 20 litres. Ces gestes de solidarité du président de la transition à l'endroit des familles militaires, cela s'appelle Opération Tabaski. Avoir une pensée aux familles démunies. Bon, Aounabe, filiato Mousso là, sera si mounou tra kelekero là, ni ala ou ka kalfa mino là. Oulu Mousso, asimi de tra sara, malo, nyon, ya famille la makorni tulu, warmugu, ka di oma, muro bajoli, ya famille la ka be jigi tugu, muro bajoli ka be nyadi che. Asimi israbe ala bolo muro sitisi là, ki to ni israinka. Wallahi, fem min ka di ala ka teme fem beka o de filɛ nin ye Asimi bɛ ka min kɛ ala bɛ fɛn min fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o de filɛ nin ye jigitugu masa bi filiyatɔw y'a dɔn ko jigi b'olu la bi sɔrɔdasiw minnu fatura kɛlɛkɛyɔrɔ la o ye den minnu to u kɔ o denw y'a dɔn bi ko fa bɛ olu la kunu Mali sɔrɔdasiw musow filiyatɔw u tun sɛgɛnnen don dɛ kɔngɔ tun b'u la ka bon hakili ma gɛlɛya tun b'u la ka bon hakili ma sɛgɛn tun b'u la ka bon hakili ma depuis Asimi nana sɔrɔdasi fɛn fɛn mana fatu kɛlɛkɛyɔrɔ la a b'i muso n'i denw ta en charge en vie kɔngɔ t'u minɛ minɔgɔ t'u minɛ i y'a faamuya o la pa paga a bɛ fini d'u ma a bɛ wari d'u ma a bɛ balo d'u ma a bɛ fɛn bɛɛ d'u ma o de la n y'a fɔ n ka kuma daminɛ la kɔnɔnafili bɛ mɔgɔ fɛn fɛn kan ka n'i t'i ka wari ci mori tɛgɛ ka n'i ta i ka wari ci dɔma tɛgɛ kɔnɔ ka n'i t'i ka wari ci kolonifilila tɛgɛ kɔnɔ i ka wari ta dɔrɔn fantan min b'i ka sigida la i y'a faamuya b'a la ka taa hɛrɛ kɛ o tigi ye k'i ŋaniya yira ala la ala bɛ fɛn bɛɛ k'i ye Asimi bɛ ka fantanw jigi tugu bi a ka bon hakili ma ala ka barika don i la o de la maliyɛnw b'i fɛ i m'a ye votu min kɛra dumasidenw tako kelen mɔgɔ ma sɔrɔ Mali kɔnɔ min ye nɔn ta mɔgɔ ma sɔrɔ Mali kɔnɔ min ko k'a tɛ Asimi fɛ votu min kɛra dumasidenw mun de y'a kɛ baara ɲuman cɛ in bɛ ko o ko la maliyɛnw b'a ko la cɛ in bɛ ko o ko la maliyɛnw b'a fɛ dumasidenw votu min kɛra a kɛra 97% a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ ma to Mali kɔnɔ min ma wuli ta 97% kɛmɛ o kɛmɛ sigira mɔgɔ 99 ani tilankɛ o de ye wuli ta constitution kura passera 4e république an b'a kɔnɔ mun de y'o lase Asimi ma a bɛ k'a kɛ faso ye avion minnu sanna u donna tilegan fɛ blindé minnu sanna u donna tilegan fɛ sira minnu bɛ ka dilan u kɛra joli tɛ ka bɔ Moti maliyɛnden bɛɛ ɲɛ b'a la olu b'u tɛgɛ bɔ i y'a faamuya b'a la u lajɛyabaga bolo k'u bɛ t'u kun fara kogo kun wa u dɛmɛbaga mɔgɔ min bɛ k'a kɛ faso ye mɔgɔ min bɛ ka faso jɔ maliyɛndenw b'o labila cogo jumɛn la question est là n'i y'a kɛ mɔgɔw ye u b'a k'i ye n'i ye baara kɛ tiɲɛ kan ala b'i dɛmɛ ala b'i kunna wolo ala b'i sankɔrɔta a bɛ ka fantanw jigi tugu bi a ka bon hakili ma filiyatɔw u hakili sigilen don bi a ka bon hakili ma filiyatɔ denmisɛnninw bɛɛ hakili sigilen don sɔrɔdasiw minnu fatura ka den minnu to kɔ o bɛɛ y'a dɔn bi ko fa b'u la o bɛɛ y'a dɔn bi ko jigi b'u la o bɛɛ y'a dɔn bi ko mɔgɔ bɛ jamana kun na Asimi ta ni baara ye i ka cɛɲa tɛ i ka marifa tɛ i bɛ ka kɛwale min kɛ o de y'a to ni kanu bɛ mɔgɔw dusukun na n'i ye nin sira bila mɔgɔw b'i bila fura t'a la bilahi n'i jɛngɛnna don o don n'i ye mɔgɔ i kɔfɛ k'a fɔ ne ma ko tu ɲamɔgɔden tiɲɛ de ye ala ye mɔgɔ bɛ tiɲɛ de fɛ bi maliyɛnw bɛ tiɲɛ de kɔ n'i bɛ tiɲɛ sira kan o bɛ tugu i kɔ n'i tɛ tiɲɛ sira kan o b'i bila a fɔra yan ko laïcité b'a kɔnɔ ko mɔgɔw kana voter mais i bɛ tiɲɛ de ka ɲɛta la mɔgɔw tugura i kɔ i bɛ tiɲɛ de ka ɲɛta la fɛn min ka di i ye mɔgɔw y'a kɛ a fɔra yan de ko laïcité ka t'u nɔrɔ diinɛ la walasa nin ko in bɛ se ka mangoya cogo min na mais mɔgɔw ɲɛ bɛ kɛwale la baara min bɛ ka kɛ mɔgɔw ɲɛ b'a la o de ye Asimi ko diya mɔgɔw ye u taara wuli ta 97% depuis ala ka Mali da ɲɔgɔn ma kɛ wa nin b'a yira
k'a fɔ mɔgɔ si tɛ se Asimi na Mali kɔnɔ nin b'a yira k'a fɔ Asimi kɛra président ye déjà nin b'a yira k'a fɔ Asimi ma ka di ka tɛmɛ maliyɛnden bɛɛ kan Asimi fɛlen don ka tɛmɛ i y'a faamuya b'a la diɲɛ président bɛɛ kan ɲɔgɔn ma deli ka kɛ 77%. N'i y'a kɛ Ala ye Ala b'a dɔn ye n'i y'a kɛ mɔgɔw ye mɔgɔw b'a dɔn ye n'i kɛra mɔgɔw fɛ o bɛ k'i fɛ n'i ye baara ɲuman kɛ a sara ye hɛrɛ de jigitugu masa taa ni baara ye bana jugu fɔra ye fɔra jugu ye walahi a ɲɔgɔn tɛ Asimi o de la i mɛ Kawuji min tun bɛ ka fɔ a ka kumaw la ko Asimi ka démissionner ko n'a démissionna ko a kana tila ka kɛ candidat ye ko Asimi k'a bila ko doni min bɛ Asimi kun na ko Asimi ka doni in jigi ko a ka tila k'a fɔ maliyɛndenw ye k'ale tɛ kɛ candidat ye parce que o b'a dɔn n'a kɛra candidat ye a t'a ni mɔgɔ cɛ Mali kɔnɔ tako kelen maliyɛnw b'a fɛ e nin vote fitinin lajɛ vote min constitution vote dɔrɔn 97% depuis Ala ka Mali da ma kɛ fɔlɔ depuis Ala ka diɲɛ da ma kɛ fɔlɔ 97%. Ni Asimi kɛra candidat ye o b'a yira k'a fɔ hali saga ni wulu ni baw bɛɛ bɛ kala fili Asimi ye bɛɛ bɛ voter Asimi taa n'a ye baara ɲuman de ye ko diya mɔgɔ ye n'i tun tɛ ka baara kɛ mɔgɔ tɛ k'i fɛ n'i tun tɛ tiɲɛ sira kan mɔgɔ tɛ tugu i kɔ n'i tun tɛ ka faso segin a danbe kɔnɔ mɔgɔ si tɛ kɛ i fɛ mɔgɔ bɛ tile yan ka maliyɛndenw kuma yɛlɛma constitution tɛ laïcité tɛ a donna ta dɔw yɛrɛ n'u ka wari bɛ ka fantanw ɲini bi k'u b'u san isa kɛ fantanw banna wari la u danbe u b'o ko de makaran bi jigitugu masa an bɛ bɔ yen an bɛ na irisi jamana la ne balimaw dumasi don mɔgɔ caman ye n wele samedi don mɔgɔ caman ye n wele i y'a faamuya ko in daminɛna jumadenw de jumadon min ye Wagner ɲɛmɔgɔ ye a ko i y'a faamuya b'a la irisi ministre de défense min bɛ yen ko Poutine k'a bɔ a place la ni Poutine ma bɔ a place la ko a bɛ taa Poutine yɛrɛ sama ko k'a bɔ palais kɔnɔ ko k'a bila kɛnɛ ma mɔgɔw ye fan bɛɛ kɛ so ni mago ni appel ne ye appel min sɔrɔ a bɛ appel 40 bɔ n y'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ k'i hakili sigi komi ŋɔmiyirana bɔn de nin ye catiri bɔ de nin ye joué de wa nin ye de ka jugu Ala n ko Ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ dɛ bilahi maa fɛn fɛn bɛ fantanw fɛ Ala t'i labila Poutine kɛra fantanw fɛ Poutine kɛra Ala fɛ Poutine bɛ Ala dɔn Ala tɛ Poutine labila fo ka diɲɛ dugukolo meleke ni Poutine bɔra i y'a faamuya la président ya la don o don Amérique ni France o bɛ fantanw joli min u b'an bɛɛ faga min ye Prigozhin Wagner ɲɛmɔgɔ depuis a ye nin kuma bɔ a da kɔnɔ juguw nisɔndiyara juguw ye fan bɛɛ kɛ sɔni mago nin ye Poutine ko bannen ye coup d'état bɛna tigɛ Poutine na n y'a fɔ n ko coup d'état tɛ se ka kɛ Poutine na Poutine furumuso o de ye Prigozhin ye Poutine ka dumuni tobila o de ye Prigozhin ye n'i y'a mɛn ko Prigozhin n'i y'a mɛn ko Wagner i y'a faamuya b'a la mɔgɔ dɔw de b'o financer Wagner ka munitulu a bɛ bɔ irisi kɛsi de kɔnɔ Wagner ka dumuni sɔngɔ a bɛ bɔ irisi kɛsi de kɔnɔ Wagner bɛ baara fɛn fɛn kɛ ni irisi ma sɔnna a tɛ kɛ hali ko a kɛlɛkɛminɛn irisi de b'a d'u ma u bɛ t'u kun fara kɔgɔ kun wa k'olu bɛ Poutine bɔ yen a ka bon hakili ma mɔgɔ minnu b'u sigi ko bɛ nin ko ninnu imaginer Wagner ɲɛmɔgɔ murutira a bɛna taa Poutine bɔ a place la nin ye Poutine ko bannen coup d'état bɛna kɛ Poutine na Wagner ɲɛmɔgɔ y'a fɔ an bɛɛ ye hali a tɛ tɛmɛ kalo kelen kan ko ale ka kɛlɛkɛminɛn banna ko irisi ministre de défense ko a ka kɛlɛkɛminɛn kura bila ka na n'o ma kɛlɛkɛminɛn di Prigozhin ma a bɛ taa min ni irisi ma Prigozhin sara a bɛ balo cogo di la question est là mais ni mɔgɔ kɛra ŋaniya jugu ye i ɲakili fila bɛ ci i dusukun bɛ geren i tulo bɛ bouger i tɛ yeli kɛ i tɛ mɛnni kɛ i tɛ faamuyali kɛ o de la irisi ani Prigozhin ka nin bɛnbɛnbɛn ni joué ni i y'a faamuya b'a la ka jugu k'u frappé i y'a faamuya b'a la parce que u y'a dɔn k'a fɔ k'u dusukun de gerenna u tɛ ko kalama u tɛna bɔ ko kalama nka Poutine ni Prigozhin u ye joué de kɛ u jugulamɔgɔw la u y'u jugulamɔgɔ k'u ɲa k'u ka bɔgɔ vɛrɛ k'u y'a faamuya b'a la u jugulamɔgɔw la mɔgɔ minnu bɛ irisi juguya la Poutine ni Prigozhin u ye bɔgɔ vɛrɛ de k'u ɲana depuis Prigozhin y'a fɔ k'ale bɛna taa irisi comment s'appelle Poutine bɔ fanga la k'ale bɛna taa coup d'état kɛ Poutine na ko parce que ko ministre de défense tɛ ka baara kɛlɛkɛminɛn di olu ma k'ale dimina k'ale bɛna taa Poutine bɔ fanga la i b'a dɔn jugulamɔgɔ ye min kɛ o ye Prigozhin o y'a wele
n'o ye Wagner ɲɛmɔgɔ ye sanction min tun ça veut que Faransi autant américains tun ye sanction min da i y'a faamuya b'a la Wagner kan u sina ka sanction wuli ka bɔ a kan ni ala ye mɔgɔ kɛ hasidi ye ka mɔgɔ kɛ mɔgɔ jugu ye i ɲakili fila bɛ ci i tulo bɛ bouger i hakili bɛ geren i ka fɔta n'i ka kɛta c'est que i tɛ yeli kɛ quoi a bɛ komi bɛ dibi la depuis Wagner ɲɛmɔgɔ ye nin fɔ Amérique ye proposition kɛ Faransi ye proposition kɛ l'OTAN u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko o tun ye sanction min da i y'a faamuya wala comment ça s'appelle Wagner kan k'o ye sanction ta ka bɔ a kan ko wari fɛn fɛn ka di cɛ ye k'a k'a fɔ k'olu bɛ wari mugu ta ka d'a ma camion 3 o y'o de fa wari la camion 3 k'a fa euro la k'a fa dollar la wari sugu fɛn fɛn i b'a dɔn o y'a fa camion 3 camion alimuruku 3 k'a fa nafolo mugu sanu ka nin bɛɛ ta k'a di Prigozhin ma k'a ka Poutine faga k'a ka Poutine bɔ fanga la e delila ka ye tubabu jamana na tubabu jamana kafiri n'a ka kafiriya bɛ e delila ka kafiri ye k'a b'a faso labila kafiri mana muruti cogo o cogo a wolola dugu min kɔnɔ a sɔrɔla yɔrɔ min na a tɛ ɲɛ labila fo ka diɲɛ dugukolo meleke kafiri ma tulon k'a faso la dɛ a Prigozhin ani Poutine ye nin joué de kɛ nin joué i y'a faamuya b'a la u taara ni juguw ye jiwoyo fɛ camion 3 k'a fa wari la k'a fa dollar la k'a fa fɛn bɛɛ la k'a di Prigozhin ma Prigozhin ni o de tagatɔ Irisi jamana kan i y'a faamuya b'a la k'a kɛ i n'a fɔ a bɛna taa Kremlin Poutine bɛ si yɔrɔ min na k'a kɛ i n'a fɔ a bɛna taa yen attaquer i y'a faamuya b'a la ka sɔrɔ ka don ni camion 3 in ye wari mugu taara yɛlɛma Irisi trésor public kɔnɔ k'a fa fo k'a bɔ juguw bɛ kule labɛn a ka bon hakili ma américains bɛ kule labɛn a ka bon hakili ma ko Prigozhin ka nin ko in ko joué tun don ko tulonkɛ tun don k'olu ma miiri k'a fɔ k'a bɛ sɔn tulonkɛ ma o tɛ dɛ o ye wari mugu ni sanction min ta ka bɔ Wagner kan o ye wari mugu min di i y'a faamuya ba Prigozhin ma o ye wari mugu min di Wagner ma o ye sanction min ta ka bɔ Wagner kan i y'a faamuya ba Wagner ma se ka Poutine bɔ yen o de dimi b'o la bi a ka bɔ hakili ma n'i ko dɔ ka su tɛ ko ala t'i ka dugu cɛ n'i ko dɔ tɛ lafiya ala bɛ doni sigi ko doni min b'a to n'i bɛ ɲinɛ i tɔɲɔgɔn kɔ Prigozhin a ye nin de kɛ américains ni OTAN mɔgɔw ni i y'a faamuya b'a la faso kumasuruden ninnu na k'u nɛgɛ k'a kɛ i n'a fɔ a bɛna taa Poutine faga k'u nɛgɛ k'a kɛ i n'a fɔ a bɛna taa Poutine bɔ fanga la a lagasa ninnu o tɛ faamuyali kɛ u hakili gɛrɛnen don u sina k'u ka nafolo mugu ta k'a di Prigozhin ma i y'a faamuya b'a la ka sanction wuli ka bɔ a kan i y'a faamuya ala ka tiɲɛ dɛmɛ walahi n'an bɛ taa an bɛ se a filɛ nin foyi ma bɔ a la jugu bɛ kule labɛn a ka bon hakili ma tile fila depuis vendredi Poutine sara Wagner murutira Wagner mɛna taa Poutine bɔ yen a filɛ nin foyi cɛ seginna ka taa a ka base la a ka sɔrɔdasiw tun bɛ yɔrɔ minnu na u seginna ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la ka Amérique mago sa ka l'OTAN mago sa ka Faransi mago sa ka Allemagne mago sa c'est à dire que mɔgɔ fɛn fɛn tɛ Irisi fɛ Prigozhin y'a bɛɛ mago sa a y'u bɛɛ ka wari minɛ i y'a faamuya o la ka taa bila Irisi trésor public kɔnɔ i y'a faamuya la o y'o sanction fana wuli ka bɔ cɛ kan ni ninnu tun bɛ ko kalama Prigozhin ye nin ko ɲɔgɔn kɛ hali a tɛ tɛmɛ kalo kelen kan Prigozhin a bɔra Wagner ɲɛmɔgɔ ka bɔ k'i jɔ bɛɛ ɲɛna k'a fɔ min ye Irisi ministre de défense ye a bɛ hakɛ to dɛ vidéo de bɛ ka signaler quoi voilà min ye Prigozhin ye a bɔra k'a fɔ diɲɛma bɛɛ ɲɛna hali a tɛ tɛmɛ kalo kelen kan k'a fɔ ko Irisi ministre de défense k'a banna ka kɛlɛkɛminɛn di olu ma k'olu tun ye Ukraine dugu minnu minɛ k'o bɛna o dugu bila k'o bɛ segin ka taa Irisi o fɔlen Ukraine sɔrɔdasiw u y'u kunda Prigozhin kan olu bolo ko kɛlɛkɛminɛn tɛ yen u bolila ka taa u kɛ cɛ kan bilahi a ye mɔgɔ min faga Ukraine sɔrɔdasiw la a ka ca ni mɔgɔ ba 5,000 ani kɔ a y'olu bɛɛ daji o kɛra hali a ma mɛn mɛ ni ala ye mɔgɔ halaki k'i ta tiɲɛ i tɛ yeli kɛ i tɛ réfléchi pas paga i bɛ t'i kun fara kogo kun cɛ ye nin kɛ hali a ma mɛn hali a tɛ tɛmɛ kalo kelen kan k'a bɔ ka nkalonfin tigɛ k'a bɔ sabu ka jugu k'u bila fili la ko ministre de défense k'a tɛ ka kɛlɛkɛminɛn di olu ma k'olu bɛ kɛlɛ bila k'o bɛ segin ka taa Irisi o kuma fɔlen i y'a faamuya b'a la Ukraine sɔrɔdasiw y'u kunda Prigozhin kan
a ye mɔgɔ min faga a ye kɛlɛkɛminɛn min tiɲɛ ala kelen de b'a da dɔn a filɛ nin k'o ɲɔgɔn de k'u la kalo kelen kɔnɔ ka n'i jɔ k'ale bɛ taa i y'a faamuya la ko ale bɛ taa Poutine bɔ fanga la i y'a faamuya ale bɛna Russie yɛrɛ de attaquer mɔgɔ min wolola Russie jamana kɔnɔ a tun bɛ Poutine ka dumuni tobi Poutine da ka wuli terikɛ o bɛ se k'i ɲɛsin Poutine ma cogo jumɛn a ka fɛn c'est que Wagner ka fɛn bɛɛ bɛ bɔ Russie jamana de la u ka marifa u ka bombe u ka fɛn bɛɛ Poutine de b'a d'u ma ni fa tɛ o la u bɛ se ka Poutine kɛlɛ cogo jumɛn a bɛ komi ni sema mɔgɔw ko k'olu bɛ taa Mali kɛlɛ sema mɔgɔw n'olu ko k'u bɛ taa Assimi bɔ fanga la o ye kumaba de fɔ mais u tɛ se ka kɛ o ye kumaba de fɔ Prigozhin mana muruti cogo o cogo i y'a faamuya wala hara fa a tɛ se k'i ɲɛsin Poutine ma mais o ye jouer de kɛ jugulamɔgɔw i y'a faamuya wala k'u mago sa k'u kɔ jeni k'u ɲɛ jeni k'u ka nafolo mugu minɛ o la ka taa bila Russie fɛn kɔnɔ Russie trésor public fara bi fɔ k'a bɔ Russie trésor public k'a fa fo k'a bɔ n'i ko dɔ ka su tɛ ko ala tɛ ka dugu cɛ bilayi nin fɛnna bɔnɔ den ninnu cɛ bɔra dɔrɔn ka tulonkɛ kɛ k'a tɛ Poutine fɛ bi a tɛ Poutine fɛ sini wa Poutine ka fanga ko a b'a tiɲɛ a b'a dɔn k'a fɔ bi mɔgɔ ala n'i ye nin fɔ kafiri ninnu ye fɛn dɔnbali ninnu ye o bɛ sanction wuli ka bɔ a kan o bɛ tila ka wari d'a ma bilahi o ye wari di cɛ ma Wagner ɲɛmɔgɔ ma o ye wari sugu d'a ma camion 3 k'a fa fo k'a bɔ ko n'a sera ka Poutine faga ko nin tɛ wari ko nin t'a dan ye dɛ ko wari mugu wɛrɛ bɛ kɔfɛ n'a sera ka Poutine bɔ fanga la ko nafolo mugu wɛrɛ bɛ kɔfɛ k'o ka bon ni camion 3 in ye nka cɛ ye wari mugu bɛɛ don camion kɔnɔ k'a ɲɛsin Russie jamana ma fo mɔgɔ dɔ ko a ye dugu joli minɛ a tɛmɛna Russie sɔrɔdasiw la a bɛ ka taa fo palais la olu m'a faamu wari mugu de tun bɛ ka taa bila kɛsi kɔnɔ jeu tun don double jeu tun don quoi tulonkɛ tun don i y'a faamuya wala ka jugu kɔ jeni k'u ɲɛ jeni Amérique bɛ kasi labɛn a ka bon hakili ma k'olu tɛ Wagner ɲɛmɔgɔ to yen a y'olu janfa a y'olu ka wari minɛ a ma se ka Poutine faga a petite patata u bɛ bon fara la ye an ma foyi y'a la fɔlɔ an ma foyi y'a la fɔlɔ nin bɛ tila ka na jouer wɛrɛ kɛ ninnu na min fana ka bon ni nin ye e delila ka kafiri ye ka faso ci kafiri mana fantanya cogo cogo kafiri mana dulɔ min cogo cogo ne kɔni ma deli ka ye dɛ a wolola jamana min na k'a bɛ taa yen jeni ne ma ye fɔlɔ i b'a ye farafinna de sinon k'a fɔ ko tubabula i b'a ye a man ca dɛ a man ca dɛ wari ko t'olu la kɔngɔ t'olu la foyi t'olu la olu b'u faso fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan Amérique filɛ nin u ka nafolo taara fu u tila ka sanction wuli ka bɔ Wagner kan tulonkɛ dɔrɔn hali c'est que n k'u tɛ miiri quoi cɛ ka bɔ dɔrɔn ka tulonkɛ kɛ wari mugu de surunna kan n'i sera ka Poutine bɔ yen wari filɛ n'i sera ka Poutine faga nafolo filɛ cɛ y'o nafolo bɛɛ minɛ ka taa bila Russie trésor public kɔnɔ baara ma ban ka tila ka n'i jɔ bɛɛ ɲɛna k'ale y'a ta dabɔ tulonkɛ de kama k'ale bɛ segin ka taa Ukraine de attaquer tuguni aw ɲɛ bɛ yɛlɛ nin bɛɛ kɔfɛ bilahi aw bɛ hakili sɔrɔ nin bɛɛ kɔfɛ juguya kɔfilɛ ne y'a fɔ aw ye ko juguya man ɲi hasididenya kɔfilɛ nimisa ani halaki u ka wari taara u tɛ se ka foyi kɛ Wagner la sanction wulila ka bɔ Wagner ka pa paga cɛ seginna ka taa Ukraine bunte tuguni mun bɛ yen wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ juguya kɔfilɛ dɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na an balimamuso Kadijatu Fofana lakaw bɛɛ lajɛlen ka kumasulumuso ne y'a fɔ yan ko fɛn bɛ yɛlɛ Kadijatu Fofana la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ a bɛ k'a sen don fɛn min na malo de b'a kɔfɛ tatiɲɛ de b'a kɔfɛ tungalataga de b'a kɔfɛ kasolataga de b'a kɔfɛ musow ka kaso bonba n'o ye boli ye ni ala ma fara Kadijatu Fofana kan a bɛ t'i bo kɛ palan kɔnɔ hara tɛ mɛn parce que a bɛ panpan na komi tɛnɛni n'a fɔra ko farafin tɛ kodɔn aw ka hakɛ to dɔ kuma n'a fɔ cogo de filɛ nin ye n'a fɔra ko nin lagasadenw Faransi ambassadeur gɛnna don min na u ka opposant ni majorité u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka faso intérêt défend mais anw tɛ se o de la n'an ma place sɔrɔ an b'a kɛ juguyafin ye n'an ma place sɔrɔ an bɛ ala deli ala ka jamana bɛɛ minɛ mais n'a bɛ jamana minɛ a tɛ taa k'i dan tɛ a b'an bɛɛ de minɛ ɲɔgɔn fɛ Kadijatu Fofana depuis u y'a mɛn ko Prigozhin bɛ ka théâtre film tourner a bɛ ka i y'a faamuya wala jugulamɔgɔw kun ci k'u da fara a bɛ tulonkɛ la depuis Kadijatu Fofana ninnu ye mɛn ko Wagner murutira a filɛ Kadijatu Fofana de ka sɛbɛnni filɛ nin ko Wagner ko o murutira Poutine kama i y'a faamuya wala ko Mali bɛna kɛ cogo di
K'olu y'a fɔ dɛ ko Mali kana Wagner wele ko Mali tulo gɛlɛya ko ka Wagner wele ko filɛ ko ka muruti Poutine kama ko n'u murutira Mali kama k'a bɛ kɛ cogo di a y'o de bila a ka sɛbɛnni na Maliyɛndenw ye fanɛni da kan ka banɛni da kan ka gosili da kan commentaire la ka bon hakili ma o b'a yira k'a fɔ ninnu sigilen don bi nka n'i y'a fila t'o la tasuma ka Mali minɛ tasuma ka Mali jeni Maliyɛnden bɛɛ ka sa parce que olu ka nan bɔnna place tɛ ka sɔrɔ hɛrɛ tɛ ka sɔrɔ nka n'i y'a fila t'u la bi i y'a faamuya b'a la tasuma ka faso minɛ nka n'i y'a fila t'u la bi Asimi ka sa nka n'i y'a fila t'u la bi Asimi n'a dɛmɛbagaw Djigo ye ka taa n'a bɛɛ ye u sigilen don ka ni ŋaniya jugu denya in ta ka ɲɛsin faso ma kelen a fɔra ko Wagner tɛ yen Mali kɔnɔ n'a preuve b'i bolo nana ye ko nin de ye Wagner a tɛ yen a fɔra ko kuma sugu ka dabila i tɛ i yɛrɛ fili tulu kalaman kɔnɔ tuguni i tilara k'a fɔ Wagner ye muruti min kɛ Poutine kama n'u y'a kɛ Mali kama dun ko bɛ Maliyɛnden bɛɛ faga Kadiatou Fofana bɛ ka nin de sɛbɛn a ka commentaire la ko ni Wagner murutira Mali kama dun ko tɛna Maliyɛn bɛɛ faga ni Wagner murutira u bɛ t'i fa de faga ka t'i ba faga ka t'i yɛrɛ faga k'i muso k'i cɛ n'i denw faga ni Wagner murutira u bɛ t'olu de faga bana jugu fɔra ye fɔra jugu ye i m'a fɔ ko ni Wagner murutira ko bɛ Maliyɛn bɛɛ faga o tɛ Maliyɛn bɛɛ faga dɛ parce que Wagner kunkolo bɛ yen Russiw kunkolo bɛ yen o bɛ t'i fa de faga ka t'i ba faga ka t'i denw faga k'i cɛ faga hali ka baganw ka bɛɛ faga ka sɔrɔ ka Mali jɔ e ka nin tɛrɛ juguden ninnu lajɛ place ma sɔrɔ nka n'i y'a fila t'u la bi Maliyɛn bɛɛ ka sa place ma sɔrɔ nka n'i y'a fila t'u la bi tasuma ka Mali minɛ olu ta tiɲɛna u ka ala deli tɛ foyi ye bi Mali ka jeni nin commentaire filɛ nin bɛ se k'i lata kaso la déjà an ka ɲɛmɔgɔw y'a fɔ ko Wagner tɛ yen ne ko ko Wagner bɛ Mali la ko n'u murutira Mali kama ko bɛ Maliyɛn bɛɛ faga ko bɛ taa Asimi bɔ fanga la a ka commentaire filɛ dɛ nin si juguden ninnu filɛ nka n'i y'a fila t'u la commentaire de filɛ nin mais a ma nimisa nin commentaire bilali la dɛ o y'a daminɛ sanfɛ fo duguma k'a fa nɛni k'a ba nɛni k'a ka kabila bɛɛ nɛni k'a buruju bɛɛ nɛni ka tila k'a ka tɛrɛ jugudenya k'o don a tulo kɔnɔ tiɲɛ ye opposant ya ye mais jamana ka jeni a tɛ jeni ko dɛ tiɲɛ ye juguya ye mais ka juguya ta ka ɲɛsin yɛrɛ ma ni Wagner murutira n'u murutira bɛ Mali kɔnɔ anw de tɛ Mali kɔnɔ u b'i fa faga k'i ba faga k'i ka du jeni k'i ka kabila jeni ne balimaw o filɛ dɛ n'an ko aw ma k'u man ɲi a dɔ filɛ nin ye n'an ko aw ma k'u ta tɛ fasoko ye a dalu filɛ mais n'an kumana don min na mɔgɔw t'a faamuya n'a ye ninnu y'an bolo a ye to an bolo an k'an sen fili u kɔnɔ o man ɲi de nin kafiri minnu y'an faso nafolo suɲa ka faso danbe bɔ a la olu de bɛ wuli ka jɔ la bi ninnu tile la avion ma sɔrɔ kɛnɛya ma sɔrɔ lakana ma sɔrɔ faso nafolo tila ka buruja olu de bɛna jɔ anw ɲɛna bi ko Asimi tɛ se ni Asimi tun tɛ se Maliyɛnw bɛ k'a fɛ aw wulila yan ko mɔgɔ kana constitution voter mɔgɔw ma voter wa aw wulila yan ka nkalon tigɛ ko fɛn jugu de bɛ constitution kɔnɔ kunkolo bɛ Maliyɛnw na ka miiri o Maliyɛnw bɛ tiɲɛ ni nkalon dɔn o ma voter ya u votera mais fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲɛ tɛ fɛn min t'a kɔnɔ a y'i ka commentaire a bɛ segin yɛrɛ ma ŋaniya min b'i kɔnɔ a b'i yɛrɛ si kɛnɛ den tigɛ ŋaniya min b'i kɔnɔ ka ɲɛsin faso ma bi laha ŋaniya bɛ tɛ ne yɛrɛ lahara a bɛɛ bɛ segin ma wallahi fo n'a y'a sɔrɔ an faso tɛ ka jɔ tiɲɛ kan bi fo n'a y'a sɔrɔ nin ɲɛmɔgɔ nin tɛ baara e kelen ka intérêt kama e bɛ ka ala deli ko Mali ka ci e bɛ ka ala deli ko Maliyɛndenw ka sa e bɛ ka ala deli ko i y'a faamuya bala ala mais a ka bon hakili ma a ka bon hakili ma ni muso in bɛ ka dan sago bi a ka bon hakili ma ni muso in ka kuma cayara nin waati a ka bon mais denmisɛnnin karakara a bɛ hurunkunbɛ de ɲini denmisɛnnin karakara a bɛ hurunkunbɛ de ɲini bilahi e bɛ taa kaso la hara tɛ mɛn e bɛ taa kaso la hara o b'i bila de i ka panpan fɔlɔ i tɛ ne ka photographe kɛ a bɛ fɔ nin ma ko le photographe Wagner tɛ kelen i tila ka fɔ tuguni ko ni Wagner murutira dun ko bɛna an ka jamana ci i y'a faamuya ka tila ka kɛ ko ka Asimi bɔ yen ko ka tila ka présidenya ta e cɛ nin ye mɔgɔ ŋaniya juguden ye dɛ nin ye mɔgɔ ŋaniya juguden de mais n'an bɛ taa an bɛ se walahi fɛn bɛ yɛlɛ aw la nin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ commentaire filɛ a ka sɛbɛnni de filɛ nin ye ko ni Wagner murutira Mali kama k'a bɛ kɛ cogo di mɔgɔw ko k'o bɛ taa ba de faga
u bɛ taa fa de faga u bɛ taa yɛrɛ de faga kuma ma ban kuma ma ban e wa politicien ta tiɲɛbagatɔ den ninnu bɛɛ nka n'i y'a fila t'o la bi parce que u b'a dɔn ko maliyɛn denw bɛ Asimi fɛ u ka ala deli ye mun de sa Mali ka ci Mali ka jeni maliyɛn bɛɛ ka sa ji wo ye ka taa ni Mali ye hali n'olu yɛrɛ bɛ to a la u mago t'a la tuguni parce que olu kɔ jenina u ɲɛ jenina u ta tiɲɛna u kɛra su ye déjà olu tɛ mɔgɔ balolen fɛ dugukolo sanfɛ bilayi u ka ala deli tɛ fila ye bi sans que maliyɛn den bɛɛ ka sa parce que olu yɛrɛ sara déjà u tɛ don da la fo ka diɲɛ dugukolo meleke u malola u kumasola maliyɛn denw y'u sugu dɔn u ka ala deli ye mun ye bi an bɛɛ ka sa ka bɔ dugukolo sanfɛ ala t'aw sago kɛ bilahi ala t'aw sago kɛ muso jugu filɛ barika bɛ don nin den na barika bɛ don nin ka duw la barika bɛ don nin ka kabila la kunna tun bɛ bolo an ma ji sɔrɔ kunna tun bɛ bolo foyi ma sɔrɔ bi mɔgɔw nana o bɛ ka jɔ e ko ala k'olu faga e ko ala k'olu mago sa ala b'i yɛrɛ de mago sa ala b'i yɛrɛ de ta tiɲɛ k'a feere bɔnɛma wolo ala jugu mɔgɔ lankolonw maliyɛnw tɛ kɛ aw fɛ hali i ka bagan n'i y'a tɔɲɔ a b'i ye k'i to yen aw de ye anw kumaniya hɛrɛ ma aw de y'an ka nafolo buruja aw tilela ji ma sɔrɔ lakana ma sɔrɔ foyi ma sɔrɔ bi an bɛ ka nin bɛɛ sɔrɔ an b'o tigilamɔgɔ bila ko an bɛ tugu aw kɔ cogo jumɛn aw bɛ tile ka bo fara ka patapatakanw ni manamanakaw fɔ a tɛ don yan kuma ma se ko a ka bɔ yan a tɛ don yan kuma ma se ko a ka bɔ yan mɔgɔ si sabu que n'aw kumana a bɛ komi ni wulu teri jɔ ka wo kɛ quoi ni politicien kumana Mali kɔnɔ bi a bɛ komi ni wulu teri jɔ sugu la ka wo mais a tɛ sugu jɔlaw bali k'u ka sugu jɔ politicien b'an bolo ten aw ɲugun bɛ mɔgɔw la aw bɛ komi samiya bo a bɛ komi bo kasa politicien bilahi aw bɛ tellement k'aw ma ka go quoi bilahi bo kasa nin constitution a wulila ka fan bɛɛ kɛ sɔni ma kɔni a bɛ cogo di 97% barika bɛ Asimi na a bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan a bɛ ka faso kunna wolo a bɛ ka Mali segin a danbe kɔnɔ n'a tun t'o sira kan mɔgɔ si tɛ tugu a kɔ mɔgɔ si tɛ k'a fɛ maliyɛnw bɛ tiɲɛ de kɔ u bɛ tiɲɛ ni nkalon dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na aw ma wari di mɔgɔ ma k'u kana taa wita u y'a ka wari dun ka tila ka taa wita aw ma don mɔgɔ kan k'u kana wita u y'aw bisimila ka tila ka taa wita tiɲɛ ye ala de bin cogo t'a la k'a feere sigilen bɛ ko Mali ka jeni nka n'i y'a t'u la bi u ka ala deli tɛ foyi ye bi maliyɛn bɛɛ ka sa mais aw bɛ sa ka maliyɛn denw to yen aw ta bɛ tiɲɛ aw ta yɛrɛ tiɲɛna déjà k'a feere ala jugu bɔnɛma wolow mɔgɔ bɛ se ka juguya fo ka se nin niveau la Wagner o murutila Irisi jamana kɔnɔ aw bɛna muruti Mali yɛrɛ kɔnɔ an k'o kana wele dun ka kunkolo misɛnnin fɔlɔ de y'a bila a ka fɛn sanfɛ dun ka kunkolo misɛnnin ko imami y'a fɔ dɛ ko an kana Irisi wele an kana Faransi wele ko kafiri bɛɛ ye kelen ye a ko Wagner tɛ ɲɛ ka muruti Poutine yɛrɛ bolo ko Mali bɛ kɛ cogo di dun ka fɔlɔ ne m'a fɔ k'u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo wa dun ka fɔlɔ de bɔra k'a ka communiqué bila i y'a faamuya wa ko imami y'a fɔ dɛ ko an kana kafiri wele ni ninnu tun ma wele san b'a sɔrɔ e bɛ lahara bilahi ni ninnu tun ma wele san b'a sɔrɔ e bɛ lahara n'an tun b'an tɛgɛ di Irisi ma n'an tun b'an tɛgɛ di Irisi ma san b'a sɔrɔ Mali tɛ yen fɛn dɔnbali ninnu sigilen don ko pititi patata u bɛɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo Kajati Fofana Dunga n'u bɛɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo mais fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min sabu que aw dati de banna quoi aw kɛra su ye aw tɛ don ta la tuguni maliyɛnw y'a dɔn aw ye den modèle minnu ye aw tɛ taa ka bɔ an da la maliyɛnw tugura aw kɔ yan M5 ko kɔlɛ a ye wari de d'u ma o don buwa de tun man ɲi maliyɛn denw bɔra aw nɔfɛ bi n'aw nana ko a bɛ mɔgɔw laban Asimi na maliyɛn denw bɛ ka ji sɔrɔ bɛ ka kɛnɛya sɔrɔ a bɛ taa kun ci kogo a bɛ taa kun fara kogo kan a tɛ marché a dun ka fɔlɔ de communiqué bila a ka page sanfɛ ko Wagner murutira ko Mali bɛna kɛ cogo di o tile filanan Kajati Fofana nana e ka nin ŋaniya juguden ninnu lajɛ nin bɛɛ bɛ segin aw yɛrɛ ma i ɲɛ t'a la i bɛna gɛn ka bɔ Dunga bɛna gɛn ka bɔ primature la Kajati Fofana o kɔni n ka cɛ hali sunkuruba ka juru t'ale la a bɛ fan bɛɛ fɛ n'a tɛ karamɔgɔw nɔfɛ a bɛ Ali Bacili nɔfɛ n'a t'olu nɔfɛ a bɛ Arasa nɔfɛ o kɔni hali sunkuruba dati bannen retraitilen ale bɛ yoli la fan bɛɛ fɛ mɔgɔ minnu barika banna mɔgɔ minnu kɛra su ye mɔgɔ minnu se ka ci ka ci e bɛ ka t'i tɛgɛ di olu de ma nin tɛ labanko juguya ye labanko juguya ani ta tiɲɛ hali bi fɛn bɛ yɛlɛ i la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ o cɛ tɛ Mali kɔnɔ bi min bɛ se nin fanga la a tɛ yen o cɛ tɛ Mali kɔnɔ bi min bɛ se ka fɛn kɛ nin fanga la a tɛ yen o jɛkulu tɛ yen
min bɛ se ka fɛn bɔ nin fanga ka ko la a tɛ yen parce que nin fanga y'a kɛ jamana kɔnɔdenw de forage 2000 ni kɔ san kelen kɔnɔ a y'o de di fantɔw ma hali kunu saga 200 ni kɔ de dira fantɔw ma usine minnu tun tiɲɛna olu bɛ ka jɔ avion sanna u donna mali kɔnɔ tilengan de fɛ maliyɛnden bɛɛ ɲɛ dara a kan e bɛ nin kɛlɛ ka taa min e bɛ se ka nin nɛgɛ bɔ mɔgɔ la cogo jumɛn la question est là mais ni danga bɛ mɔgɔ kɔ i bɛ kala ye ka t'i ɲɛ turu kala la ni ala ye mɔgɔ ta tiɲɛ hali ni ye TCV de natɔla i bɛ t'i yɛrɛ bila a ɲɛ politiciens ta kɛra o de Kadiatu Fofana n'a ɲɔgɔnnaw u ni Dunga ninnu terrain bɛ ka na u bɛ k'u t'u yɛrɛ bila terrain ɲɛ an b'aw bɛɛ bo da pinɛ la ka tɛmɛ k'aw bɛɛ bo da pinɛ la ka tɛmɛ n'an sen filɛ barika bannen den ninnu an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛna Alahaji Magan Tagabali a ye Alahaji Magan Tagabali a y'o fana lamɛn dɛ bilahi podi sɔngɔ tɛ ka sɔrɔ tuguni tulu sɔngɔ tɛ ka sɔrɔ wari tɛ yen tuguni Asimi tɛ wari di mɔgɔ ma u bɛɛ ka nan bɔnna i bɛ na ni kuranɛ n bɛ n tɛgɛ d'a kan a dabarabaden fɛn fɛn filɛ kule la n'o bɛ Mali fɛ ala k'an su fɔlɔ bɛ jahanama ma o tɛ Mali fɛ dɛ o bɛ place de fɛ olu bolo ni Asimi ninnu nana n'o ko vive Asimi o bɛ den langolonw ta k'u bila place la ala bɛ Mali fɛ kira bɛ Mali fɛ i y'a faamuya malidenw bɛ Mali fɛ barika bɛ Mali la segukaw ka dugawu minɛ na ni Asimi tun ye nin denkolondenw ninnu gɛrɛ a yɛrɛ la sisan b'a sɔrɔ a y'i kɔ don jamana kɔnɔdenw na parce que mɔgɔ fɛn fɛn mana nin kafiriden ninnu gɛrɛ i la o b'i ka fanga tiɲɛ ka tila ka faso nafolo k'a bɛɛ fusugu k'a bɛɛ tiɲɛ e bɛ na i tɛ jamana jɔ faso nafolo bɛ taa kun fɛ Asimi natɔla a y'a dɔn ko ninnu gɛrɛl'i la i y'a faamuya b'a la jamana tɛ jɔ a y'u bɛɛ bila kɛrɛfɛ n'a tun bɛ ninnu bila kɛrɛfɛ sisan b'a sɔrɔ Asimi kɛra juguw sago ye parce que n'olu gɛrɛl'i la olu tɛ miiri foyi la dɛ faso nafolo an k'a kɛ gato ye jamana kɔnɔdenw bɛ kule ka sɛgɛn marifa tɛ san avion tɛ san blindé tɛ san dɔgɔtɔrɔso tɛ dilan ji tɛ di mɔgɔ ma foyi u yɛrɛ b'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ gato i ma i bɛ k'a ka fanga tiɲɛ cogo ye nin dɔrɔn de ka d'u ye président jugu sago kana jamana kɔnɔ président min tɛ jamana kɔnɔdenw lamɛn président min tɛ jamana kɔnɔdenw sago kɛ président min bɛ na dɔrɔn k'olu sago kɛ o mɔgɔ sugu de ka d'u ye Asimi k'o tɛ kɛ ale tile la ale sigikun ye jamana kɔnɔdenw de ye i ma ye n'an ye fɛn fɛn fɔ Asimi a b'a kɛ yan an ko k'a ka faransi gɛn a y'u gɛn an ko k'a ka minisima gɛn a y'u gɛn maliyɛndenw mana ŋaniya fɛn fɛn ta nin président bɛ tugu u kɔ a bɛ se nin na ka taa min président tɛmɛna o t'anw lamɛn an kulela ka dɛsɛ hali k'an bo vision ma kɛ b'an ye président sɔrɔ n'an kumana a b'an lamɛn a bɛ taa min an ka Alahaji Magan Tagabali an k'ale lamɛn. Assalamu alaikum, Mbalma Malien. Et là, je m'arrête Touré Mankando, le président de l'association Cabral de Renouveau International. Malion bien dimanche, le 25 juin 2023. Malion à Galera. Seliba Tortura, qui est Damadoni. Malion, Baloko Kera, premier Ba Maliba Kono, Kumate Selisaka Koma Laya Koma. Mamube Laya Kantike Dina, a Mama Chale, Kasawa Kemuye, Gelea Jugu, Ninyani Jugu. Kasawa Kemuye, Jamana Timunumba, Kunanaka Klanaka Grupu, Uye Malita en otage, au Castrama Maliona, Uyana Congo Kanla Minoué. Kanje Purana. Kanje Kenyala, Kanje Sirala, Kanje Kalana. Kushi foite Malikono bi, kumu misera foka akani akele ate. Memuya la dabalbankwe. Kamalia beta hakili makama damadoni dronta, mado recruti, uluga kontu chaman kiri, namu kuko sura sudro, uluga boki fani bani libesra, ina sika kuma. Bon, ni yɔrɔ la kan bɛ ne de ma mɛ n'a ye ne tan tɔgɔ ma ne b'a fan de ci n'a ye ne ta ne tɔgɔ ma n b'a fan de ci ko n'i ko sɔrɔso ma ye dɛ ko bɛ bɔ k'i fa ni ba nɛni den lankolon fa n'a ba kan ka nɛni dɛ parce que e fa de kɛra sababu ye k'e den jugu den k'i wolo Mali kɔnɔ e fa n'i ba de kɛra sababu ye k'e den kolon den di an ma den min tɛ i y'a faamuya b'a la tiɲɛ fɛ e fa min kɛra sababu an b'i fa ku tigɛ ka tila k'i ba ku tigɛ. Den kolon den sigilen lajɛ ko Saliba sera o tuma na président nin ko ninnu bɛ kuma dɔ fɔ k'a ka bon hakili ma président de bɛ mɔgɔw ka saga san président de bɛna Mali bɛɛ balo wa président de bɛna maliyɛn bɛɛ ka nasɔngɔ sara wa k'a fili kan t'u da tuguni
u ka kuma fɔta n'u ka c'est à dire o tɛ foyi kalama tuguni quoi o tɛ foyi don dɔn tuguni nin président in Alhaji Makan Tagabali n'i ma nin to yen hali e muso ni denw bilayi n'u m'u ka furu sa i k'a fɔ o ma ko tu ɲamɔgɔ den tagatɔ filɛ nin Alhaji Makan Tagabali président min bɛ an kun na n'i ma to n bɛ n kali ala la i ka kabila n'u ma ban i la i k'a fɔ ne ma ko tu mɔriya i sigi n'i ta nɔgɔlen ye sali saga tɛ se ka san kɔngɔ bɛ mɔgɔw la a donna ta a bɔra ta ni président ma foyi kɛ n bɛna dalilu d'i ma o mɛ ta tiɲɛ de sera e ma o de la i bɛ ka bila nin fanga la ne y'a fɔ i ye k'i ka nin fanga to yen a lamɛn dɛ a ye nin lamɛn. Dimanche 25 juin 2023 pays dɔgɔ en direct aw bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan foli kɔfɛ information an bɛ taa yɔrɔ jumɛn an bɛ taa Dandereso dans la région de Sikasso n'an taara yen nɔ voilà donc bi sɔgɔma sɔrɔ ka dugu jɛ bi sɔgɔma 2h du matin la ayiwa Mali sɔrɔso minnu bɛ an ka détachement minnu bɛ Dandereso donc ayiwa maa jugu terroriste ala jugu donc ayiwa minnu ye terroriste taara an ka sɔrɔso ka détachement attaqué de donc o kɔnɔna la an ka sɔrɔso u jɔra la kira waati ta donc ayiwa o kɔnɔna la sɔrɔso sera ka maa ninnu repousser ka sɛbɛkɔrɔ faga. Voilà, donc en opération Mali ko mun bɛ Dandereso jugu taara bin e fa ka dugu kan e fa ka dugu jugu taara bin yen kan an ka sɔrɔsiw ye bɛɛ kun ci k'o dafara information a la sɔsɔ cogo t'a la e wolola dugu min na Moti don o don mɔgɔ tun bɛ sa ye don o don dugu tun bɛ jeni ye don o don joli tun bɛ bɔ ye o bɛɛ banna bi ni tiri sigi fila baara kan ko salima saga ko tɛ se ka san ɲɛna ko kɔngɔ bɛ mɔgɔw la i sigi nɔ an bɛ taa malo an bɛ taa ɲɔnɔ comment ça s'appelle ɲɔnɔ malo bɛ sɛgɛn foro minnu kɔnɔ an bɛ taa o foro ta ka sɔrɔ i kɔnɔ i sigi yen i ka nin kuma tɛ bɔ an ka telefɔni sɔrɔ ni Asimi tun tɛ ka baara kɛ mɔgɔ minnu taara wita lagalagaw tɔw tɛ dajibɔw tɛ i y'a faamuya bala fatɔw tɛ i y'a yɛrɛ dɔnbaliw tɛ foyi wari ma d'u ma k'u ka taa wita Asimi bɛ baara min na a bɛ cɛsiri min na o de y'a to ni mɔgɔw taara wita n'a tun tɛ tiɲɛ kan mɔgɔ fɛn fɛn taara voter a si tɛ dangaden ye a si tɛ lagalagatɔ ye a si tɛ fɛnma yɛlɛma ye a si daji tɛ ka bɔ a yɛrɛ mais olu bɛ se ka tugu président kɔ cogo jumɛn e bɛ kodɔn ka tɛmɛ nin bɛɛ kan kɔngɔ kana dan ka kɛ dɛ i y'a faamuya bala hali n'an bɛ fali de kɛ salima saga ye saliba lafiya ye fali bila an bɛ préférer ka fali sogo dun ka tila ka tugu ni président in kɔ bilahi saga kana dɛsɛ ka san dɛ mais ne nko ni ne ye miiri nin cɛ a ye kɛ cɛ in fɛ ala bɛ dɛmɛ dɔw ka ye quoi n'a ma kɛ nin cɛ in fɛ bilahi ala b'aw ta tiɲɛ de a ye kɛ cɛ in fɛ ala bɛ bɔda dɔ kɔ ye a ye kɛ cɛ in fɛ walahi ala bɛ jɔyɔrɔ dɔ d'aw ma mais n'a ko a bɛ cɛ in juguya foyi t'a kɔfɛ ni malo tɛ maliyɛn den si tɛna kumakan ta k'u bɛ baara kɛ n'a ye parce que u ɲɛ bɛ tiɲɛ la dɛ bilahi n'a ma tugu ni cɛ in kɔ malo b'a kɔfɛ ta tiɲɛ b'a kɔfɛ Alhaji Makan Tagabali i sigi Senegali kujala kan yen nɔ jɔn bɛ bɔ viser i ka parti o bɛɛ cira ko Kaworali bɛ niveau jumɛn na bi e ma se k'i ka parti gérer e de bɛ se ka jamana gérer parti ni hali mɔgɔ tan t'a kɔrɔ e ma se k'olu gérer e bɛ se ka jamana de gérer ta tiɲɛ de sɔrɔ o ma de ninnu ka kɛlɛ bɛɛ tun ye jɔyɔrɔ de Sogɛli nɛnina yan place ma di i y'a faamuya la u bɔra Sogɛli kɔ vive Asimi ɲɔgɔn tɛ kira don kira mɔden don Asimi ma place di dangaden ninnu ma i ɲɛ t'a la bi ko sɔrɔsiw k'u ye jamana ci o jamana ci kɛ parce que e ba tɛ ka sa e fa tɛ ka sa dangaden kuntigi sigilen bɛ a kɔ kelen kan ko o ye jamana ci non ko Mali de ka di dɛ wa i tɛ nin bilahi tubabuw ka intérêt o b'o bila fɛn bɛɛ de sanfɛ u ka jamana u b'a bila fɛn bɛɛ sanfɛ opposant ya tɛ yen foyi tɛ yen France ambassadeur gɛnna yan Marine Le Pen ni ye Macron sogo d'a ma a b'a dun mais o don a farala Macron k'a ka faso dɛmɛ mais anw de fɛ opposant ya o y'a kɛ kafiridenya ye k'a kɛ juguya ye k'a kɛ hasididenya ye a tɛ marché o aw fɛn fɛn bɛ kule la bi walahi n'aw sera ka don da la a b'a fɔ nin ma ko tu mɔriya aw fɛn fɛn bɛ nin président ka ni maliyɛnw tugura aw k'a ka fɔ nin ma ko tu mɔriya aw mana dɔ fɔ nin président ma a bɛ komi i ye tasuma de sigi maliyɛndenw fari la ni président n'i ye dɔ fɔ a ma bila a bɛ komi i ye muru de turu maliyɛndenw na a b'u tɔɔrɔ fo k'a fɔ k'a y'u tɔɔrɔ parce que o bɛ président in fɛ a y'an kunna wolo bi faransi gɛnna barikani gɛnna minisima gɛnna
français ambassadeur RFI France 24 mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ ka molobaliya kɛ anw na nin président y'a bɛɛ gɛn ka bɔ yen mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ k'anw ka jamana jeni nin président y'a bɛɛ kona k'a labila kɛnɛma e b'o kɛlɛ ka taa min n'a tun man ɲi maliyɛnden bɛɛ tɛ voté a ye n'a tun man ɲi maliyɛnden bɛɛ tɛ k'a fɛ ni maliyɛndenw ɲɛ tun tɛ fɛn dɔ la fɛn dɔ bɛ ka kɛ o tun tɛ tugu nin président kɔ ne nana ko e bɛna mɔgɔ bila kunnasiri kɔnɔ olu bɛ kɛ e fɛ cogo di olu bɛ tugu e ko cogo jumɛn o tɛ k'i fɛ bi o tɛ k'i fɛ sini alahaji makantaga bali ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya i y'an kɔ k'i ti minɛ ala ka nɔgɔya i bɛ sira min kan n'i m'a bila n'i donna da la i k'a fɔ ne ma tu ɲamɔgɔ den tagatɔ filɛ i bɛ sira min kan n'i ma segin kɔfɛ ka tuubi ka yafa ɲini n'i kɔntira ka taa nin sira in fɛ dɔ b'i minɛ Senegali ka sen fili i kɔnɔ ye n'o ma kɛ i k'a fɔ ne ma ko tu mɔriya i bɛ sira min kan n'i ma segin kɔfɛ n'i jiginna Mali kɔnɔ don o don maliyɛndenw bɛ wo ci la i bɛ sira min kan n'i ma yafa ɲini ka segin kɔfɛ ka nin kuma jugu sago denfɔ in dabila ka sira ɲuman ta bilahi e kɛra su ye jugu sago den sigilen bɛ ko sɔrɔdasiw ye jamana ci ni sɔrɔdasiw tun tɛ san ta sɔrɔ e ba bɛ lahara ni sɔrɔdasiw tun tɛ san ta sɔrɔ e ka dugu bɛɛ jɛna ninnu mago yɛrɛ t'u ka dugu la mɔgɔ qualité dama de bɛ yen mɔgɔ minnu tɛ Asimi fɛ natabaden jɔyɔrɔ ɲinina olu tɛ Asimi fɛ mɔgɔ minnu bɛ Asimi fɛ Asimi nana ka mɔgɔ minnu ba kisi ka Mali ala mais ko ninnu bɛɛ bɛ kɛnɛ ma o Asimi mɔgɔ fɛn fɛn sauver ka hɛrɛ kɛ mɔgɔ fɛn fɛn ye olu tɛ kɛ Asimi ma jugu ye fo ka diɲɛ dugukolo meleke Mali seginna danbe kɔnɔ bi o de la maliyɛnden bɛɛ bɛ Asimi fɛ aw fɛn fɛn tɛ Asimi fɛ aw bɛɛ fasoden jugu aw bɛɛ hɔrɔn kolon aw tɛ Mali yɛrɛ fɛ kuma ma se k'aw ka Mali jɔ sinon mɔgɔ min bɛ k'e fa ni ba sauver bi n'e ma k'o tigi fɛ mais danga don mɔgɔ min bɛ k'e ka jamana Moti jamana bilahi hali tun tɛ se ka taa Sevare i sen na hali tun tɛ se ka taa Sevare moto la bi o bɛɛ banna pewu e sigilen bɛ comment ça s'appelle Sénégalien no dangaden hali a tɛ se ka na fa dugu la a tɛ taa nafolo sonyɛn fɛn fɛn d'a ma a bɛɛ banna o de sigilen bɛ bi ye dumasi ye dɛ sali setɔla filɛ dɛ saga tɛ se ka san saga kana se ka san an bɛ kɔngɔ muɲu ka minɔgɔ muɲu ka sogo i y'a faamuya hali n'an ye san 2 de kɛ n'an ma sogo ɲimi an bɛ nin bɛɛ muɲu sini hɛrɛ kama sini basigi kama sini lafiya kama an bɛ kɔngɔ ni minɔgɔ ni sugu bɛɛ an bɛ jɛn n'a bɛɛ ye walasa faso ka se ka danbe kɔnɔ ni jamana in tun bɛ yen Asimi tun tɛ na ni hɛrɛ tun bɛ yen Asimi tun tɛ kɛ président ye mais foyi de tɛ Asimi nana sɔrɔ a bɛɛ tiɲɛna u y'a nafolo bɛɛ suɲɛ ka du bɛɛ feere ka dugukolo bɛɛ feere ka maliyɛndenw feere k'an ka aéroport feere k'an ka seminaux feere fɛn fɛn tun bɛ yen n'a bɛ hɛrɛ lase faso ma nin kafiriden ninnu y'a bɛɛ feere k'a bɛɛ wari dun tan Asimi nana o feere bɛ ka bɔrɔtɔ i y'a faamuya jamana sipasema bɛ ka sigi ni min peresera i bɛ t'i kun ci ko s'en fout ni min peresera i bɛ bo fara ka dɛsɛ ni part tɛ ci ka ci tɛ taa yɔrɔ si an b'a dɔn Asimi cɛ min ye an ɲɛ b'a la fɛn min bɛ ka kɛ e bɛ taa min ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ suma n'i ma nin sira bila saya b'a kɔfɛ malo b'a kɔfɛ kumasuru b'a kɔfɛ tatiɲɛ b'a kɔfɛ lebu b'a kɔfɛ i y'a faamuya b'a la jahanama b'a kɔfɛ n'i ma nin nkalon sira ni nin juguya sira bila fɛn bɛ yɛlɛ i la n'i tɛ fɛn min da kɔnɔ Alahaji Makantaga Bali